nɛgɛ ɲɛ 17 talan gosikan ye nin ye Mali jamana kɔnɔna na a ɲɛ 12 be Washington DC aw be VOA Africa kunnafoni turukalaw de kan kalamɛ ka bɔ VOA Soba kɔnɔna la Kadiatu Tarawele an ka bi kunnafoni kumabaw kuruba la olu bɛna kɛnɛ bɛna sigi fɛn min ye kuranko gɛlɛya karatata min n'a bɛ Mali jamana kɔnɔna la awa ani ɲɛ jumɛn bɛ se ka sɔrɔ a la o kugun kɔnɔna la an ka lasilikɛlaw olu ye mɔgɔ caman ka seereyaw ta ani fana an ye wele bila dɔw ma Mali yɛrɛ kɔnɔna la u b'an bolo nɛgɛ kan yan u bɛna situation di an ma ni seereyaw kɛliw ye ka fara o kan an ye wele bila an ka Jean-Marie Sangare ma ale ye énergie baarakɛla kɔrɔ ye wa a kɛra Mali ministre fana ye ka tɛmɛ a fana b'an bolo nɛgɛ kan directement na an bɛna na kuma ni kuranko gɛlɛya ninnu kan kuma na sisan an bɛ ɲansan lamɛn ka segin ka na kɛnɛ kan. Ka segin tuguni ka foli ani tanuni lase an lamɛnbagaw ma k'a fɔ a y'a k'aw bisimila Mali kura jɛmukan kɛnɛ kan ka bɔ studio 6nan kɔnɔna na VOA Soba la Washington DC aw tulo bɛ Kadiatu Tarawele de kumakan na awa ka tɛmɛ n'an ka baro ninnu ye bi ayiwa an y'a fɔ aw ɲɛna sisan kuma daminɛ na k'a fɔ ko baro ni bi kunnafoni kuruba a bɛna kɛ kuranko gɛlɛya karatata min n'a bɛ Mali jamana kɔnɔna la o mun na an ka laselilikɛlaw olu ye sɛgɛsɛgɛli dɔw kɛ ka bɔ Kayi ayiwa a yirala k'a fɔ ko Kayikaw ko k'u ma se ka faamuyali sɔrɔ fiyewu nin kurantigɛ banbali in na ko hakaja fleuve Sénégal u bɛ tɛmɛ Kayi fɛ awa ko fleuve Sénégal kan ko barrage hydroélectrique 3 de bɛ yen nɔ an ka laselilikɛla min bɛ Isa Bacili an ka sɛgɛsɛgɛlikanw lamɛn. Kuran bɛ tigɛla bi Mali fan bɛɛ lajɛlen na nka mun ye Kayi ta ye maaw dɛsɛlen don ka a faamu ka kɛɲɛ ni baraji minnu ni olu bɛ Sénégal ba bolo in kan minnu ni olu bɛ kuran di ni ji ye Ousmane Sissoko mouvement Kayi kuranko ale o porte-parole. Fɛn min mandala ka kɛ dans l'histoire n'o bɛ kan ka kɛ a ka i ka ɲininkali kɔ maintenant a bɛ kan ka kɛ ka fɛn minnu fana to anw fɛ yan n'o ye fɛliw ye Guyina Albatros ani Manantali comme olu de bɛ kuran fourni olu dun b'a anw fɛ yan anw hakilila a man kan ka kɛ anw fɛ yan k'olu to anw fɛ yan. Fɛrɛ de ka ɲini nin ko in na teliya la sabula olu ka baara fanba bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ni kuran de a kɛlen don gɛlɛya yɛrɛ o n'u ka client ni ɲɔgɔn cɛ Adama Tunkara ale ye soudeur ye a bɛ bɛn kunda kurantigɛ na a bɛ k'an degun parce que ani client bɛ bila ɲɔgɔn na kuranko la bon u ka fɛrɛ kɛ u ka solution sɔrɔ nin na quoi fɛn bɛ k'a to kuran bɛ ka tigɛ an na dɔw ka atelier kɔnɔ n'i taara i b'u sigilen k'u bolo fila da u sen kan ka sababu kɛ kuranko gɛlɛya ye pano walima groupe o dun sanni tɛ bɛɛ ye Jibril Kulubali tailleur don plateau n'i y'a mɛn ɲɔgɔn kalalikɛlaba tɛ kuran de b'i dɛmɛ parce que kalali se ka kɛ dibi la a se tɛ bɛɛ fana ye k'a fɔ k'i bɛ panneau san k'i bɛ kalali kɛ n'o ye bon hali n'i ye panneau san i bɛ taa sɔrɔ machine dɔw b'i bolo panneau tɛ se k'u la marcher a bɛ kɛ cogo di i b'i laban i b'i sigi fɔ kuran na bon kuran bɛ na wagati min kɔnɔ mɔgɔ t'a na wagati dɔn jamana in tɛ se ka taa kuran kɔ cogo si dilan olu ka sɔrɔ yɛrɛ de gulonnen don nin na Modibo Traoré soudeur don Bɛnkunda anw bolo bɛ kuran de la ne kuran ma na foyi tɛ sɔrɔ ni baara tɔrɔ sa f'i bɛ jɔrɔ a bɛɛ de tɔrɔ jamana yɛrɛ tɛ se ka taa kuran ji kɔ Ɲarika Dambele ale fana soudeur ye a kɛlen don fɔnkɔɲɔgɔn kɔ yɛrɛ olu n'u ka clients ni ɲɔgɔn cɛ an ka foyi tɛ taa kuran kɔ parce que n'an ni clients bɛnna n'a ye délai d'u ma u ka délai bɛna se ka sɔrɔ u ka baara ma ban ka sababu kɛ kuran tigɛ i bɛ sori ka wuli kabiri fajiri de pour que i ka se ka dɔ kɛ yanni kuran ka tigɛ bon ni kuran tigɛra tile mun bɛ kɔnɔ 14h 13h i t'a ye tuguni fo dugusɛjɛ parce que anw dabɔlen de bɛ kuran na ni maa wɛrɛ fana bɛ nin ko in degun kɔnɔ o ye maa minnu ka baara bɛɛ lajɛlen bɛnnen don fɛn mun ye alimentation ko lahalaw ma Funɛ Dramɛ an ka baara tɛ taa kuran kɔ minɛn dɔw yɛrɛ b'a bitigi kɔnɔna na olu tɛ taa suma yɛrɛ kɔ fo u ka don frigo kɔnɔna la a kɔni ko daminɛ sisan a ye kasara mun na don an ko a ka ca dɛ non seulement a ye dɔ b'an ka marché la o ye kelen filanan fana ye jumɛn ye an ka produit caman tiɲɛna an bolo frigo kɔnɔna na donc vraiment o degun b'an kan bi yɛrɛ de muso minnu ka baara bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛsinnen mun ye fɛn sumalenw olu feereli ko lahala ma bi a ye olu ka sɔrɔ nagasi kosɛbɛ Asa Jawara jinibere dabileni ani glasi feere de kɛ Lafiyabugu ni kuran ma na a bɛ tiɲɛ f'an bɛ taa fili de tɔɲɔ dalen don walasa ka se ka nin ko in yɛrɛ dɔn mun ye mouvement Kayi kuranko olu bɛ wuli ka se Kayi direction régionale de l'énergie la ka ɲininkali tengu a ɲɛma la Ousmane Sissoko ni ale y'u ka porte-parole an kɛ o lamɛn délestage t'olu ka niveau la olu tɛ programme si kalama la n'u bɛ nin ligne tigɛ dɔrɔn u b'a fɔ dɔrɔn an bɛ nin ligne minɛ u la a bɛ taa yɔrɔ min o tɛ fɔ olu ye Jango Sissoko ni ale ye syndicat ma ye Kayi EDEM na ale fana bɛ o kuma kelen in sɛmɛntiya an tɛ ka fɔ tugun u b'a tigɛ Bamakɔ a n'importe quelle la a ka d'u ye tuma o tuma
Ewa halisa ka tɛmɛ ne ni kurantigɛ ko ni tabiya ninnu ye a yirala k'a fɔ ko a degun ka bon kosɛbɛ fɛn min ye musolamɔgɔw ye olu kan awa o de hukumu kɔnɔna la Mohamed Daɲogo n'ale ye VOA ka laselikɛla ye a ye ɲininkali sɛnkun Bamakɔ muso dɔw la an k'u ka masala lamɛn. Kurantigɛban bɛ Mali la ni wagati na n'ale degun kɔni a bonyalen don bɛɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la baarakɛlaw i ka dɔn k'a fɔ mun ye musolakaw fana ye olu fana b'u niyɔrɔ sɔrɔ ni gɛlɛya kɔnɔna la. Asitan Ture ale kɔni bolo bi fɛn tɛ se ka mara kɛrɛnkɛrɛnnenya la mun ye i ka dɔn k'a fɔ dala dumuniw ye ani tobilifɛn minnu n'u tun b'a san ka mara ka kɔrɔ an k'a lamɛn. Tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la kurantigɛ bɛ ka gɛlɛya caman de las'an ma parce que n'an mana an ka fɛn fɛn san ka taa bila frigo la kurantigɛ sababu la fɛnw bɛ tiɲɛ a tɛ matarafa a bɛ tiɲɛ joona quoi donc o kɔnɔna na a bɛ ka tɔɔrɔba de las'an ma surtout minnu bɛ gilasi feere ani minnu bɛ légumes san ka bila frigo la pour que a bɛ se ka conserver. Aminata Berté ani Jelika Samake olu ye sanfɛ kalandenw ye olu fana y'a yira k'a fɔ nin wagati in na kurantigɛ yɛrɛ sababu fɛ mun ye leçon ta ye o bɛɛ kɛlen don gɛlɛya ye u bolo wa sɔgɔma hali n'u nana kalanso la kurantigɛ ni mun ma sunɔgɔ a bɛ kɛ sababu ye kalan bɛ ka ko kun o tɛ se ka kɛ a ɲɛ ma an ka u lamɛn. A bɛ gɛlɛya caman de las'an ma déjà an bɛ taga so an bɛ taa sɔrɔ kuran tigɛlen don i kan k'i reposer i tɛna se k'i reposer sufɛ fɛnɛ i tɛ se ka leçon ta hali recherche mun bɛ d'aw ma k'a k'a kɛ batiri tɛ fɛnw na kuran tɛ sɔn et tout. N'a nana sɔgɔma ekɔli la kɔlɔlɔ ye jumɛn? N'a nana sɔgɔma an tɛ se ka cours suivre ka ɲɛ parce que an bɛ to sunɔgɔ dɔrɔn de la école la donc a bɛ cours embêter dɔɔni quoi. An ye étudiantes de n'an nana ekɔliso la ni projection kan ka kɛ o b'a sɔrɔ courant tigɛlen don an tɛ se ka projection kɛ donc o bɛɛ gɛlɛya b'a la ni recherche dira an ma an tɛ se ka kɛ courant tigɛlen don téléphone batterie bannen don komi an yɛrɛ bɛ ka journaliste domaine de kɛ an tɛ se ka télé yɛrɛ layɛ an tɛ se ka information sɔrɔ olu bɛɛ fɛnɛ dun bɛ se ka sɔrɔ téléphone na n'i y'a sɔrɔ déchargé don o bɛɛ fɛnɛ ye gɛlɛya dɔ ye. O talen kɔ ka bɔ yen musolaka minnu n'olu ye kɛnyɛrɛye baarakɛlaw ye n'u yɛrɛ b'u ka fɛnw dilan ka a feere bi na kuranko gɛlɛya bolo a caman de bɛ yen olu ka baaraw kɔni o sɔnsɔnlen don olu la Amisatu Sare ale bɛ a la an k'a lamɛn. Tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ ka gɛlɛyaba de don ne ka baara la parce que ne bɛ baara kɛ ni machine mun ye ni courant tigɛra a b'a kɛ n tɛ se ka baara kɛ ni machine ninnu ye depuis sɔgɔma fo sufɛ courant tɛ donc a bɛ n ka baara retardé tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ jouer n ka entreprise fana kan. Énergie baarakɛlaw ka lafasatɔn an y'u wele k'u ɲininka fɛɛrɛ jumɛn de tigɛlen nin wagati in na cogo min na courant o bɛ se ka na teliyara cogo min na Aba Sufiane n'ale kɔni ye lafasatɔn o kulu ɲama dɔ ye ale y'a yira k'a fɔ ko nin wagati in na u kɔni u y'a laɲini k'a fɔ mun ye kuma ye kunnafonidiso sanfɛ k'o sonsori ko sabula cɛmancɛ fanga maaw y'a yira k'a fɔ ko yuruguyurugu dɔw kɛla ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na olu fana kɔni sigilen don k'o sɛgɛsɛgɛliw k'o jaabiw de kɔnɔ cogo min na u bɛ se k'o hakilinataw di nin kow kan. Mohamed Daɲogo VOA Banbala tɔgɔ la ka bɔ Bamako. A taabolo kelen in kan Mariam Tarawele fana ye ɲininkali sɛmɛ Madame Tarawele Zɛnabu Bagayogo la ale ye atelier tigi ye ka bɔ Bamako an k'a ka masalaw lamɛn. Ne kalalikɛla ye sigiyɔrɔ bɛnnen don Falajɛ ma. Kurantigɛ in kɔni ye degun caman lase anw ka baara ma surtout musow fɛ baara a ko ma nɔgɔn ko marchew bɛ na a ka gɛlɛn ka baara kɛ hali ni ko i bɛ groupe ta essence ko ka gɛlɛn donc finalement an yɛrɛ t'a dɔn bilen an b'a kɛ cogoya min na donc client yɛrɛ t'a faamuya k'a fɔ fɛnɛ ko courant bɛ ka tigɛ o bɛɛ bɛ an ka baara senna sumaya sisan yɛrɛ yaasa i ka se ka baara yɛrɛ dɔɔni kɛ an seginnen don pédale ma an seginnen don Ferrari passé kɔrɔw ma an bɛ charbon de kɛ fer la donc a ko ma nɔgɔn an kɔni ka laɲini ye min ye ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ kurako in ma cogoya la cogo min sinon a kɛlen don baara ye a kɛra bolola baarakɛla ye kɛra bureau kɔnɔna baarakɛla o kɛlen don degun y'an bɛɛ ma bon ni yɛrɛ cogoya fɛnɛ na a bɛ se ka na ni sɔrɔ dɔgɔyali ye hali jamana kɔnɔ an kɔni bɛ dugawu de kɛ yarabiya ma ɲɛ ka sɔrɔ kuranko in na. Tiɲɛni joli donna e kun nafolo fanfɛ wa? Nafoloko ta fanfɛla la an ka nafoloko bɛ dépend an bɛ marché min de minɛ ni courant tɛ nin nɔ a ma nɔgɔn an ka continuer k'an ka marché kɔrɔlenw minɛ surtout ni groupe t'i bolo a ma nɔgɔn baara fanga bɛ dɔgɔya o ye kelen ye wa fila tuguni i tɛna se ka clients bɛɛ satisfait u mako wagati la o de y'a to dɔ bɛ bɔ an ka revenu fɛnɛ fanga la parce que baara fanga bɛ dɔgɔya ni courant bɛ yen nɔ aw bɛ baara kɛ machine caman na donc o bɛɛ de bɛ na ni sɔrɔ jiginni ye an ka baarada kɔnɔna la. Ka sɔrɔ jigin ka dɔ bɔ mɔgɔw ka kow la halisa an bɛ courant taabolo kelen kan sabula an y'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ ko
kuruba la bi an ka jɛmukan a sigilen don ni kuranko in kan madame Traoré ye Bamakɔ ka dɔw fana ka seereyaw ta kuran gɛlɛya in kan an ka kumakanw lamɛn. Ayiwa ne kɔni bɛna kuma an kan ka di n ye n tɔgɔ ka to Gulu la ne bɛ baara kɛ banki de la. Ayiwa an ka nin kurantigɛ in kɔni e ko a bɔn bɛ an dɔn yɔrɔ la a degun a tɛ se k'a fɔ ka se a dan na i bɛ dɔ de fɔ a la. An yɛrɛ kɔni filɛ nin ye a bɛ waati bɔ sisan nɔ kɔni baara yɔrɔ an bɛ marché groupe de kan. N'i ye tile tilan sigiyɔrɔma yɔrɔ 3 la a sigiyɔrɔma yɔrɔ 2 an bɛ marché groupe de kan. N'an bɔra baara yɔrɔ kɔnɔ ka degun kɔnɔna na i sɛgɛlen bɛ taa o cogoya la so kɔnɔna na ka taa sɔrɔ kuran fana tɛ yen nɔ. Waati dɔ i kɔni bɛ sigilen bɛ to so kɔnɔ ten fo ka taa fɔ ko waati mun sera siɲɛna yɛrɛ bɛ bɔ a la waati dɔ parce que funtɛni bɛ nin waati ninnu kɔnɔ. Denbayatigi bolo a ka gɛlɛn i ka da ka sunɔgɔ k'i hakili latigɛ duguba kɔnɔna na. O nin tɛ an ka balo fɛnw minnu n'u bɛ mara frigo ni fɛnw o yɛrɛ kɔni o tɛ se la ka kɛ bilen parce que bi n'an fɔ ye o la i b'a sɔrɔ cɛ bɛ baara kɛ muso bɛ baara kɛ. N'o tɛ n'i bɔra an ka secteur fana kɔnɔ ayiwa o fana ne a kuma lakali man di dɛ nka caman bɛ yen minnu ka baaraw gulonmɛ kuran ni fɛnw na i n'a fɔ soudeurs n'a ɲɔgɔnnaw n'olu kuma ni ye a kɔlɔlɔ barika ka bon. Ne ye Mamu Kone ka bɔ Kayi kurantigɛ yɛrɛ gɛlɛyaba de b'anw kan parce que ne ye jɛgɛ baarakɛla de ye hali k'a da an bɛ an ka jɛgɛw mara gilasi la an tɛ gilasi sɔrɔ n'an taara an ka so an bɛ tile dugu kɔnɔ k'an bɛ lafiya n'an taara an tɛ se ka sunɔgɔ an tɛ se ka tele lajɛ an tɛ fosi kɛ hali denmisɛnninw b'u ka leçon ta ni min ye an t'a sɔrɔ an ka ca ni kalo joli bɛ an bɛ nin problème kɔnɔ anw bɛ tila a la ka si a la n'an y'a sɔrɔ a da ye miniti damadamanin dɔrɔn b'a tigɛ gɛlɛyaba yɛrɛ de b'an kan walahi ne yɛrɛ ka jagokɛyɔrɔ la n ka jɛgɛw fo tuma dɔ la u bɛ tiɲɛ o gɛlɛyaba bɛ n kan ni solution sera ka k'a la a bɛ diya ni maliden bɛɛ lajɛlen ye. Moriba Traoré yɛrɛ an ka baara bɛnnen don image canal ma ni o ye photo taw ye k'olu traité ani ka vidéo fana kɛ k'olu monter bon tiɲɛ yɛrɛ la sisan kurantigɛ in a bɛ ka jouer an kan kosɛbɛ yɛrɛ de barisa hali ni kan ka yɛlɛn ka taa baara la f'i ka machine o ka sɔrɔ olu chargelen don bon kuma dɔw la i bɛ se ka kɛ baara la fana ni batterie bɛ ka épuiser f'i ka segin ka recharger n'a sɔrɔ courant tigɛlen don a kumaw ka ca i yɛrɛ bɛ to monter la minnu bɛ a kow ɲɛdɔn dɔɔni courant bɛ bali k'i bila i ka traitement bɛ segin kɔfɛ a bɛ kɛ sababu ye i ka produit livreli bɛ sumaya bon client caman t'a faamu an b'o degun sɔrɔ ni client ye kosɛbɛ a man d'an ye mais an bɛ patienter a ko la jamana bɛ mun kɔnɔ bi bɛɛ lajɛlen b'a kalama bon kurantigɛ ko in an tɛ denmisɛnnin ye binko tɛ a daminɛra sisan ko tɛ ka tila k'o ye fana k'a fɔ ko jamana bɛ kɛlɛ bolo kan a ko ka ca donc an b'a ɲini jamanadenw bɛɛ lajɛlen fɛ halisa bɛɛ ka i dusuma ɲɔ. Malika di fembebe malikono ame pari wante mongo makono di nyanka di ni nyana mabakono kana sira ambebe blo bakono li mu mali ni e mali fasae li mamu mali ni e mali fasae. Let's go. VOA Afrique ni VOA Afrique ye una adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. Ni an doni an ka kunnafoni ta ko filanan kɔnɔna na ka fɔ ɲɛna halisa a bɛ malikura jɛmukan de kan ka lamɛn ka bɔ studio 6nan kɔnɔna la VOA soba la Washington DC aw tulo bɛ Kayatu Traoré de kumakan na awa ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka sɔgɔ na nin waati in na an bɛ sɔrɔ fiɲɛturukala 102 kan Bamakɔ an n'a lamini na Abidjan kaw fɛ yen nɔ a b'an sɔrɔ fiɲɛturukala 90 kan ani Wagadugukaw fɛ yen nɔ an bɛ sɔrɔ fiɲɛturukala 102 ntomi ani 4 kan ni minnu fana bɛ fɛ ka sɔgɔ an na nin waati in na an ka sanfɛ bɔlɔlɔsiraw fɛ a bɛ se k'an sɔrɔ www.voabambara.com walima a b'an sɔrɔ directement na nin waati in na an bɛ live la
an ka page kan VOA Bambara page kan Facebook Instagram ani YouTube kan o kuma ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye an y'a fɔ aw ɲɛna n'an tun ye wele bila an ka laselikɛlaw ma ka bɔ Koro ani Segu awa min bɛ bɔ Segu o b'an bolo a tɔgɔ ko Deni Albert ale ye VOA Bambara ka kunnafoni dila ye ka bɔ Segu awa Deni an ka foli b'i ye kaya don ye foli laminɛ ayiwa bisimila ayiwa a yirala k'a fɔ ko kuranko in a gɛlɛya selen bɛ Mali jamana fantan naani bɛɛ kɔnɔna la situation bɛ cogo di aw fɛ yen nɔ Segu ayiwa kaya to siga t'a la Segu yan kuranko kɛlen don jata karala ye kuran bɛ waati hakɛ min kɛ tigɛli la a t'o waati hakɛ kɛ mɔgɔw bolo ayiwa an ye kunnafoniw lasɔrɔ fana k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen kuran ye tile 5 de kɛ a tɛna masina min ni an b'a dɔn lakanako gɛlɛya bɛ yen fana o tɛmɛnen kɔ Segu dugu kɔnɔna la su t'a la tile t'a la kuran tigɛlen don waati sanga ani waati bɛɛ lajɛlen a kɛlen don kɔlɔlɔba ye ka ɲɛsin faso cakɛlaw olu bɛ kɔlɔlɔ sɔrɔ a la minnu dayirimɛ fana sirilen don a la olu fana bɛ sɔrɔ a la an ka wulikajɔw la an y'a ye k'a fɔ énergie maa dɔw y'a jira k'a fɔ kurantigɛ in a gɛlɛya a kunba tɛ tajiko dɔrɔn ye kɔlɔlɔ gɛlɛya wɛrɛw b'a la minnu ni u ma sɔn ka o kun walawala an ye mais a ka dɔn k'a fɔ bi-bi in na Segu faso cakɛlaw u kan ka baara kɛ waati min kɔnɔna na tile kɔnɔ o waati tɛ dafa ka sababu kɛ kuran ye minnu dayirimɛ sirilen don a la olu fana ka sɔrɔw jiginna ka sababu kɛ kurantigɛ ko in ye donc kurantigɛ in bɛ Segu fan 14 bɛɛ lajɛlen su fɛ a bɛ tigɛ tilegan fɛ a bɛ tigɛ wa n'a nana a ti mɛn fana a bɛ tila ka tigɛ ko kura ni a kɛlen tɛmɛ n'a ye voilà donc an ye wulikajɔw kɛ ka maa caman lasɔrɔ hali kunnafoni disow n'o ye arajow ye olu caman ka tile programme o tɛ se ka épuiser bi an bɛ don min na i ko bi ka sababu kɛ kurantigɛ ko ye n'i tɛmɛna ka bɔ o fana na min yɛrɛ ye ko la gɛlɛmanba yɛrɛ ye o y'a ye minnu dayirimɛ sirilen don kuranko la n y'a fɔ i n'a fɔ sudelikɛlaw i n'a fɔ buru dilannaw ntɛnɛn tɛmɛnen Segu dugukɔnɔna yɔrɔ dɔw la buru ɲinina ka dɛsɛ ka sababu kɛ kuran ma sɔrɔ ka labɔli kɛ min b'a boulangeritigiw permettre ka buru dilan buru min bɛ se ka adamadenw labɔ ayiwa sɔrɔko nasira la ni faso cakɛlaw ma se ka baara kɛ tile kɔnɔna la a bɛ dɔ bɔ jamana ka sɔrɔ la a bɛ dɔ bɔ bololabaarakɛlaw olu minnu dayirimɛ sirilen dɔ la ni tile kɔnɔ u bɛ boli ka u ka dunta ɲini a bɛ dɔ bɔ olu fana ka sɔrɔ la Kayatu ayiwa an ka foli b'i ye Deni nin tun ye an ka laselikɛla ka bɔ Segu mara la ka laseliw ye kuranko gɛlɛya a n'a degun kan awa sisan an bɛ tɛmɛ ka taa Koro awa Tijani Wedrago n'a sɔrɔ i tulo b'an na awa an ka foli b'i ye awa ko situation bɛ cogo jumɛn na aw yɛrɛ ka mara kɔnɔna na yen nɔ ani Bayaŋara mara kɔnɔna na mun de bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la kuranko ka kɛɲɛ ni kuranko ye i y'a fɔ cogo min na Bayaŋara mara kɔnɔna na nin waati in na kurantigɛ kɔni a gɛlɛyalen don wa kɛn bɛ ka dadigi kɛ mɔgɔw la kosɛbɛ n'i y'a jateminɛ yɛrɛ bololabaara nasiraw fɛ musolaka caman de bɛ yen minnu ye maa kuma dugulenw ye u ka baara dayirimɛ bɛ sɔrɔ kuran de fan fɛ i n'a fɔ dasumayala dilanni ni fɛn ninnu na la tuma caman kuran tigɛli b'a to u tɛ se k'u ka sugumisɛnw jɔ o degunba bɛ yen n'i tɛmɛn'o la i bɛna ye waati bɛɛ lajɛlen na bɔlɔn fɛ i b'a ye tayɛriw ni musolakaw bɛ mankan ci ɲɔgɔn na n ka mariage sera n ka kɔɲɔ sera n ka denkuli sera i ma se ka n ka fini kalan u bɛ ɲɔgɔn sama dɔw b'a fɔ kuranko y'a to n ma se k'i ka fini kalan o degun bɛɛ lajɛlen na n'i y'a jateminɛ a bɛ Bayaŋara ani Koro kɛrɛnkɛrɛnya la degun fanba yɛrɛ bɛ tali kɛ mun de kan kuranko fan fɛ n'i y'a sɔrɔ Bamako yen nɔ kuran bɛ tigɛ fan dɔw la a tɛ tigɛ fan dɔw la yan ta t'o ye yan ta a bɛ tigɛ de pewu ka sababu kɛ mun ye o ye tajiko gɛlɛya de an ye énergie baarakɛla dɔw da sumusumu u y'a yira n na k'a fɔ ko tajiko gɛlɛya de b'a to kuran bɛ tigɛ tajiko dun n'i y'a jateminɛ Koro ni Bamako ni taji tɔ tɛ bɛrɛ ye olu b'a yira u ka sanfɛmɔgɔw ma Bamako k'a fɔ ko taji kɔni dɛsɛra bi ka dɛsɛ sɔɔni donc o yani taji ka sɔrɔ i b'a sɔrɔ kuran bɛ tigɛ ka waati jan bɔ a tɛ na n'a nana fana i b'a sɔrɔ bɛrɛnin don a tɛ tɛmɛ tile 2 tile 3 kan kuran bɛ tila ka tigɛ tuguni mɔgɔw jigi b'a kan k'a fɔ ko kuran nana tile 2 tile 3 dɔrɔn kuran bɛ tigɛ ka dɔgɔkun 1 dɔgɔkun 2 kɛ o gɛlɛya de bɛ yen énergie ɲɛmɔgɔw fana y'a yira n na k'a fɔ ko taji nali ka gɛlɛn hali ni taji dira olu ma Bamako ka se ka nana ye Koro a ka gɛlɛn i bɛ se ka mɔgɔ minnu sɔrɔ ka nana ye bawo salon dɔrɔn hakili b'a la taji mobili dɔ darakira welekira banbaci wale dɔw fɛ paru ni sɔngɔ bɛ cɛ kabini o kɔni kɛra a kɔni nana ni kuranko gɛlɛya ye waati bɛɛ lajɛlen na nka nin waati kelen in na bɛɛ lajɛlen kɔni b'a jateminɛ k'a fɔ lakanabaliya kɔni bɛ yen
sufɛ ni dibi kɛra mɔgɔw bɛ siran a bɛ kɛ sababu fana ye minnu kɔni bi siyɛnni misɛnninw na a bɛ caya o waati in na sufɛ ni kuranw tigɛra siyɛnni misɛnw bɛ caya an ye jateminɛw kɛ mɔgɔw ka moto mɔgɔw ka bololafɛnw mɔgɔw ka baganw bɛ siyɛn sufɛ ka sababu kɛ kuran tɛ hali ni mɔgɔ y'i ka fɛn ta a ka gɛlɛ i ka tugu a kɔ ka taa dibi la o gɛlɛya kɔni bi an kan kosɛbɛ nin waati in na ka ja ayiwa an ka foli b'i ye Tijani Wedrago ayiwa sisan aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnen di anw ma bamanankan na VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la ayiwa sisan nin tɛmɛnen kɔfɛ an ye wele bila Jean-Marie Sangare de ma Jean-Marie Sangare ale ye énergie cadre kɔrɔ ye a ye baara kɛ énergie di Mali la ka k'a ɲɛmɔgɔbaw ye ka tila ka laban kana kɛ ministre ye Mali jamana kɔnɔna na Jean-Marie de b'an bolo nɛgɛ kan Jean-Marie n'i tulo bɛ n na an ka foli b'i ye n yɛrɛ ka foli b'i ye n tulo b'i la ayiwa bisimila ayiwa an bɔra sisan ka seereyaw caman de lamɛn kuranko in gɛlɛya kan nin kunnafoni yɛrɛ dili yɛrɛ hukumu kɔnɔna la k'a daminɛ Kayila kana se Bamakɔ kana don fo Koro fo Segu an y'a bɛɛ lamɛn sisan kuruba la awa e yɛrɛ bɛ se bolo sisan mun de bɛ se ka kɛ yaasa ka se ka nɔgɔya sɔrɔ a ko la walima komi i ye baara kɛ in ka kɔrɔ mun de bɛ kuranko in na de n'an t'a kalama e bɛ se ka mun de fɔ an ye a kan Kayatu, n yɛrɛ b'aw fo n b'i fo i ka ɲininkali la ne donna énergie la en 92 et ne bɔra en 2007 donc ne ye san 15 kɛ yen nɔ mais n ye san 15 in kɛ direction min na a bɛ fɔ yɔrɔ min na ko la direction de la distribution courant bɛ tila yɔrɔ min na mais ne fana bɛ se k'a f'i ɲɛna depuis ne donna énergie la fo ka ne bɔ o san ka dɔgɔ kurantigɛ ma kɛ mais a ma ɲina n ta hakɛ de sɔrɔ problème fila bɛ énergie kɔnɔ kuranko in na an bɛ se k'a fɔ ko problème min ye on peut dire tubabukan na ko conjoncturel o problème minnu bɛ ni u bɛ wolo waati kɔnɔ mɔgɔw b'o de fɔ bi n'o ye tajiko ye a bɛ se ka kɛ ko sanji ma na barrage minnu bɛ yen nɔ olu ji t'olu kɔnɔ ça c'est des problèmes conjoncturels mais ne yɛrɛ bolo n ka miiriya la minɛn min dalen bɛ min sigilen bɛ énergie kunna a tɛ s'a kɔrɔ de cogo jumɛn na ta Jean-Marie cogoya jumɛn na ayi parce que jamana contrat de bɛ énergie ni Mali gouvernement cɛ o contrat tɔgɔ de ko contrat de concession a contrat révisera ni hakili b'a la tubabuw bɛ na wagati min na au début des années 2000 a contrat révisera ka bɛn a ma ka yɔrɔ dɔw jateminɛ courant bɛ yɔrɔ min na ka kɔrɔ k'o kɛ énergie ta ye courant tɛ yɔrɔ min na ka amadère sigi o kunna ma dɔn ni hakili b'a la walasa maliyɛn caman ka courant donc yɔrɔ o la faamuyali la sisan énergie bɛ komi sisan kɛnyɛrɛye cakɛda de don quoi contrat b'a ni Mali jamana ni ɲɔgɔn cɛla la mɔgɔ wɛrɛw faralen don ɲɔgɔn kan olu de kɛlen bɛ k'a ta k'a kɛ komi société kɛnyɛrɛye société dɔ yala au début, parce que le service public de l'électricité et puis de l'eau, c'est un service public. Jamana débat taka confier mola miyaja. Kafo karsa ne ni nga jamana denw cɛla ne de kan ka courant d'u ma n kan ka ji d'u ma nka komi e bɛ s'a baara la n b'a confier la au contraire de bɛ Mali ni énergie cɛ mais énergie yɛrɛ société c'est une société anonyme hali n'a sɔrɔ Mali de ye a tigi ye à 100% parce que tigiya falenna kabi de 1970 jusqu'à maintenant mais bi Mali de y'a tigi ye mais doni min bɛ énergie kun k'a fɔ ko mission min dira a ma k'a ka courant dilan ka doni ka tila ka tila ka courant lase Mali fan caman na yɔrɔ minnu confiera la ka tila ka minɛnw k'olu entretien kɛ énergie tɛ s'a kɔrɔ ka wari ɲini k'a fɔ k'u ka to k'o minɛn bɛɛ lasago wallahi billahi Kayatu énergie tɛ s'a kɔrɔ bi o de ye kuma tiɲɛ ye mais problème bɛ traité tout le temps ka kɛ i b'a fɔ n'a sɔrɔ ne m'a fɔ n ko énergie agent bɛ ka ɲi dɛ ne m'o fɔ ne m'a fɔ n ko tiɲɛni tɛ kɛ ye dɛ ne m'a fɔ n ko bandiya tɛ kɛ suɲɛni tɛ kɛ ne m'o fɔ mais le problème énergie aujourd'hui il est structurel dans la mesure où énergie dans sa forme actuelle hali san wɛrɛ u tɛ se ka nin problème ɲɛnabɔ hali san 10 ɲinan kɔ ni énergie tora nin kɔnɔ u tɛ se ka ɲɛnabɔ donc ne ka min bi na in na maliyɛnw bɛ jɔrɔlen don ko courant o bɛ se ka ɲɛnabɔ ni mun ye o ye tajiko bɛ ka fɔ a la o
ma ye sumaya bɛ jiginna dans peu de temps ni sumaya jiginna sisan charge bɛ jigin mɔgɔw bɛ lafiya san o san o de bɛ kɛ mais dès que ni funteni bɔra dɔrɔn a ko bɛ tila ka daminɛ tuguni. mais ɲinanta in na a ma kɛ funteni ko dama ye a bɛ ka kɛ karatatata de ye sumaya ko ma k'a la funteni ko ma k'a la. ne b'a dɔn kabi décembre 2022 kurantigɛ daminɛna kurantigɛ daminɛna parce que problème essentiel énergie mɔgɔ n'i y'u ɲininka u b'a f'i ye ko olu bɛ courant dilan sɔngɔ min na k'u t'a feere o sɔngɔ la ko donc structurellement ils sont déficitaires donc wari t'u bolo. Ok, bon, sisan Jean-Marie comme e ye nin kuranko in dɔnbaga lajɛ ye mun de bɛ se ka kɛ sisan yaasa jamanadenw bɛ se ka lafiya ka degun in wuli ka bɔ yen mun bɛ se ka kɛ mun de bɛ se ka kɛ parce que kuma caman fɔra koyi kuma caman fɔra kuma caman kɛ ko caman bɛ ka kɛ mun de bɛ se ka kɛ concrètement mun bɛ se ka courant nɔgɔya sisan k'a di jamanadenw ma ka mɔgɔw bɔ degun kɔnɔ. o tɛ ni n'a sɔrɔ machine b'u bolo n'a machine bɛn ka ɲi machine minnu bɛ fonctionner ji la minnu bɛ fonctionner pétrole ou bien fuel la u b'a fɔ cogo min na n'a sɔrɔ u ka ɲi ni pétrole ko de b'a jɛ ni carburant ko de b'a jɛ ni carburant sɔrɔ a bɛ nɔgɔya o n hakili b'a la ministre bɔra don min su ka kuma télé la a ko d'ici demain k'a bɛ nɔgɔya mais le lendemain à Bamako nɔgɔya kɛra la o i b'a sɔrɔ o ye carburant d'u ma kɛ mais o kɔfɛ ni carburant tɛ yen groupe tɛ se ka marcher o a tɛ se ka marcher cogo si la donc sisan ne bolo bi jamana de bɛ solution ɲini cogo bɛɛ de la ka carburant ko ɲɛnabɔ parce que EDM filɛ nin sisan c'est une société anonyme EDM bɛ juru ta banque de la mais tellement juru yɛlɛlen bɛ EDM kan na banque yɛrɛ bɛ laban u b'u ban ka wari juru d'u la donc a kuma tiɲɛ kana se ka fɔ o ye ko dɔ ye mais jamana k'i jɔ a jɔyɔrɔ la ka EDM sen bɔ carburant ko la pewu jamana yɛrɛ ka fɛn dɔ bila sen kan ma dɔn structure min don n'a bɛ nate u ka créer u yɛrɛ ka taa carburant ɲini ka a di EDM ma dɔrɔn ko a jeni ka tila ka sigi ka miiri parce que miiri de bɛ kɛ ne bɛ n tulo bɛ syndicat mankan na n tulo bɛ ministère mankan na u ka sigi u ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye EDM ne b'a f'i ye bi dɛ wallahi EDM tɛ s'a kɔrɔ tuguni. ayiwa baasi tɛ an ka foli b'i ye Jean-Marie nin diyara an ye kosɛbɛ ayiwa sisan n'i ye Jean-Marie ka kumaw kuncɛ o ye de k'a fɔ ko fo fanga ka wari de kɛ a la ani ka tila ka groupe dɔ sigi sen kan min bɛ se ka hakili jagabɔ kɛ a la sisan yaasa jamanadenw bɛ se ka lafiya o tuma na an ka foli bɛ Jean-Marie Sangare ye a ka nin kumakan ninnu dili la an ma awa an ka don nataw la an ka fɛn kɔnɔna na an bɛna na a wuli tuguni ka na ni hakilina jagabɔ wɛrɛw ye quoi. sisan aw bɛ se k'aw ka batakiw ci an ma WhatsApp fɛ an ka nɛgɛjuru sira kan 00 20 24 30 47 16 tɔgɔ ni jamu ani aw bɛ bɔ yɔrɔ min na aw bɛ o fɔ ka sɔrɔ k'aw ka bataki d'a kan. awa sisan an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn Siaka Tarawele bolo. muso serantolantan kunda farafina gun kan Côte d'Ivoire kaw fe Ligue africaine des clubs champions féminines n'o ye farafina muso club nganaw ka ɲɔgɔndanba ye o tako sabana bɛ senna ye kabini kari tɛmɛnen novembre kalo in tile 5 san 2023 in na a bɛ kuncɛ novembre kalo in tile 19 nata Bamako AS Mandé min bɛ ka Mali jɔyɔrɔ fa kɛnɛ kan ale talonna a ka boko fɔlɔ la kuna sini ntɛnɛn Guinée équatoriale Huracanesi FC ɲɛkɔrɔ filani bin de kɛra sima se sila celu kelen fan fila bɛɛ fɛ o kɛra ɲɔgɔndan jaabi ye ɲɔgɔndan don min daminɛ gɛlɛyara AS Mandé muso serantolantana Fatumata Jara ka fɔ la ale min yɛrɛ ye Huracanesi FC celu lamaga k'a ka celu ji bɔ parce que an ka mɔgɔw ma ka panique dɔɔni mais après les 15 premières minutes an tilala k'an yɛrɛ sɔrɔ l'arbitre tilala ka rouge di an ka gardien ma ka sɔrɔ rouge tɛ l'arbitre géré an kan dɔɔni quoi a penalty fana di penalty tɛ nin y'a daminɛ fɔlɔ donc filanan bɛ yan n'Ala sɔnna ma an b'o préparer ka tɛmɛ nin fɛnɛ kan. Fatumata Karantawo AS Mandé jɔkɔlɔsiba y'a yira ko baara bɛna to senna ale ma ɲɔgɔndan laban carton bilenman dira a ma jilatigɛba fɛ. An sera k'an yɛrɛ sɔrɔ jeu laban kuma ne kɔni fɛ carton rouge tɛ parce que ne taara ne bɔra ne tɛ ne brochement de kɛ arbitre taara VAR la a ye carton rouge di ne ma. tɔn labɛn cogo min na n bɛ nin fɛnɛ labɛn ten tɔ de match bɛɛ final le an bolo kulonkɛ tɛ yen. Umu Kone seginna Fatumata Jara ka fɔlen kan nka a y'a yira min tɛmɛna. Ayiwa an balimaw nin bɛna dansigi kɛ an ka bi kunnafoniw na an ka bi kunnafoni kun sigilen bɛ kuruba la kuranko gɛlɛya de kan awa an ka laselilikɛlaw ani an ye wele bila sɛgɛsɛgɛlikɛla minnu ma an y'olu lamɛn awa an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye a k'an bɛn waati wɛrɛ.